Balimao Anokma, très urgent. Balimao, billet jeudi 5 février 2026. Amporaka information télémando soro. Ko tubabu keleme ka mercenaire baden de blakana. Malien beka kuma ina, malien beka vidéo partager, c'est très important. Mali journali munu borana mena journali fana kalambe journali togome. Malien ala sago au sago. Ko tubabu keleme ko ka instructeur de blakana. Ka bina jaraka mogo ku dege. C'est-à-dire que ka maramafin arme sophistiquée le nduma opse ka anga surasu kele chogo mina. Ja ube ka nga siternu goshiri munu ke ja uga drone de be jatke wale mogo bulu sannon. Ubo de lancer sannon. Kiski kulaje. Donc ni esasi ni fo ni cadre ni fo be ka temetro bayi. Donc ambe ora mina ko bi ko tubabu ka mercenaire baden de be Mali kono bi munu be ka jatke wale mogo deme anga surasu faka chogo la. Malion menda e mentigla de mena kala malien de bela jelen kala me comme menace yadi ngani kala folo awakli bala abaro coïncidence imbia mais angani kala folo comme menace aérienne au Sahel, les drones terreau sous surveillance. Une nouvelle dimension du conflit s'impose au Sahel, l'usage croissant des drones par les groupes armés terreau, notamment le Jenim. Des images récemment diffusées montrent des unités spécialisées et des attaques ciblant des camions-citernes et des convois logistiques au Mali, dans une tentative claire d'asphyxier l'économie et de perturber l'approvisionnement des populations. Donc, ko attaquer mounoube kaka kle flyna, bela jelemba don, attacking gladido kanya, awa d'abord de ka Mali nyongri sorobulu ta sara la en même temps aussi ka mogo bali mogo ka carburant soro. Ces évolutions technologiques ne sont pas anodines. Des analystes font état de formations techniques avancées. Des formations techniques avancées avec la présence supposée d'instructeurs étrangers. Voilà, d'instructeurs étrangers relançant le débat sur les ingérences extérieures dans la crise sécuritaire sahélienne. Donc, Mao debe mercenaires debe kabo tubabu ka mercenaires les instructeurs étrangers munumbe bilajaraka mogo formé kele la. Donc, mercenaires chaman debe Mali kono bi munumbe ka jatika wale mogo deme ubise ka combat ke chogo jume ubise ka an toyo chogo jume ubise ka an bali anga jamana la kana chogo jume. Ma fo onyena ngo Mali anye waraku de mene nya fo bela jele ngena asimi be tlongala baba ko gona taro mumbi billahi tallahi aya fo asimi go tanda ko mun kara libi ka ya mea wallahi ni tubabu kala shengele uti ya fima ni tubabu kala shengele ube teriya keniye ubi ke uteriye mais nous il soro dongo do non ala yo patience di ala yo technique di tubabuma farafin bolo ni wara doro farafin bolo ke bale fedi ate tubabu ndo halibi ama e obeka fo ko farasi be fe ko kana déstabilisation ke jamana munu no au contrôle clara ko farasi kalekano ko faka sigolu ka wa bara damna de a bara damna bi adamna sin anga fin to kala. Voilà, donc maintenant la crise sécuritaire sahélienne. Face à cette menace aérienne, émergence, une réponse s'impose. Adaptation des techniques militaires, renforçant de la protection et des convois, acquisition des systèmes de guerre électronique, formation accrue à la détection et à la neutralisation des drones. Quelles que soient les manœuvres de l'ennemi, la détermination des forces armées maliennes reste intacte. Soutenue par le peuple, aguerrie par le terrain, elle continue d'évoluer et de faire face avec professionnalisme et fermeté. La souveraineté du Mali n'est pas négociable. Aucune technique, aucune ingérence, aucun terreau ne viendra à bout de la résilience nationale. Donc, et
an ye fɛn sɔrɔ page min sanfɛ a b'a fɔ ko Bamako Bamada ne ma fili o journal de fɛn bila ko k'a fɔ ɲɛna ko n'an bɛ wuli k'an jɔ an ka wuli an k'an jɔ kɛlɛ in dabɔra de ka fanga di jatigɛwale mɔgɔw ma n'an y'an sigi insécurité bɛ bɔra Mali kɔnɔ a b'a mɛn don dɔ la k'u ye mɔgɔba dɔ faga o ka sɔrɔ marifa de bɛna kɛ san fan bɛɛ san mɔgɔ ninnu ka renfort bɛ ka bɔ Mauritanie u bɛ ka don u ka renfort bɛ ka bɔ Algérie u bɛ ka don u ye Mali dugu minnu fana minɛ tuguni k'o k'u ta ye u bɛ ka recrutement kɛ o dugu fana na sisan an y'o de fɔ ni ne bɛ kuma chaque fois ne bɛ solution di an kan ka solution jumɛn de kɛ walasa an bɛ se ka Bina Jara ka mɔgɔw kɛlɛ ka sebaya sɔrɔ u kan o ye anw k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma di o ye anw ka ko to ɲɔgɔn ta la di o ye minnu bɛ ka anw mara olu ka tilen n'olu ma tilen anw ti bɛn parce que ni faamaw ma tilen hɔrɔnw bɛ bɔ k'a fɔ ko faama ma tilen minnu ye NJKw ye n'u tɛ diɲɛ kalama olu b'a fɔ olu o dɔw ma k'olu munna k'olu b'o fɔ parce que dɔw ye Maliko kɛ mɔgɔ ko de dɔw yɛrɛ bolo ne m'a fɔ ko vive Assimi Goïta kɔrɔ k'e ye fasoden jugu de dɔw ko ne ko k'Assimi Goïta ka fugulan jɛngɛnen don kɔrɔ e tɛ maliyɛn ne halala ye e ye fasoden jugu de diɲɛ burujali tɛ yen mun tɛ da i kan diɲɛ nɛni tɛ yen mun tɛ da i kan parce que dɔrɔn i ko président ka nin man ɲi o ye mun ye aide-moi à te détester o kɔrɔ de u bɛ jugu ngalon tigɛ ka nɔrɔ la ka sɔrɔ tɛ jugu ye ka jugu hali n'u tɛ fɛ est-ce que jamana min bɛ kɛlɛ la est-ce que an kan ka ɲɔgɔn kɛ ɲɔgɔn jugu ye an man k'o kɛ dɔw yɛrɛ dusu yɛrɛ bɔra yɛrɛ olu yɛrɛ ko k'u t'a ko la bilen ne fɔ Ala ka tiɲɛ bange n ka video n b'a fɔ Mali bɛ yɔrɔ dɔ bi Mali bɛ malo sira de kan bi wallahi n'u ma Assimi bɔ yen Mali bɛ bi n'u ma Assimi Goïta gɛn ka bɔ fanga la n'a Assimi solution sɔrɔ a ka fɔli Sékou Tunkara ko tout kule tatɔ filɛ kare kun na wallahi a sera danna a ye tɔgɔ min mandiya min sɔrɔ a b'o sɔrɔ ko parce que k'ale de nana ni kɛlɛ ye dɛ a y'o sɔrɔ ni M5 tɔgɔ di parce que M5 ka 10.17 mais 0 de tɔgɔ di Assimi ma hɔrɔnw b'o faamuya yɛrɛwolodenw b'o yɔrɔ faamuya mais mɔgɔlankolon tɛ se k'o faamu u ye transition fɔlɔ kɛ u ye bɛɛ janfa ko tun bɛ ka tiɲɛ u bolo u bolila biri parce que u ye bɛɛ janfa u ni bandaw ma bɛnna u bolila ka na anw yɔrɔ tuguni ko non k'u n'anw de b'a kɛ u sago sɔrɔlen tuguni u tilara k'an janfa tuguni u tun bɛ situation kɔrɔ min na a tilara ka juguya tuguni ka tɛmɛ o kan i b'a dɔn o yɔrɔ la ko nin tɛ fɛn dɔn n'i ko mɔgɔ ka su tɛ ko Ala t'i ka dugu jɛ ainsi va la vie ne kɛlen bɔra ka nin mun kalan ça donne à réfléchir mɔgɔ ninnu bɛ ka fara ɲɔgɔn kan dɛ minnu tɛ anw fɛ olu bɛɛ bɛ k'i fara ɲɔgɔn kan anw contre la Assimi Goïta b'a la n'a ma fɔ k'a ye parti politique ci a bɛ taa mɔgɔ ka ɲɛmɔgɔ minɛ k'olu dun kaso la o jamana bɛ se ka ɲɛ cogo jumɛn i tɛ maa si ka ɲɛmɔgɔ minɛ k'a bɛ k'i fɛ bon i bɛ to nin na jamana fankelen i bɛ bali dɔrɔn i b'a mɛn ko Bina Jara ka mɔgɔw ye jamana fankelen bɛɛ minɛ o la sɔrɔsiw min'i sɔrɔ Assimi Goïta ne bɛ ka jɔrɔ kelen na Assimi Goïta la sɔrɔsiw kana ɲɛnama minɛ k'u b'a ɲɛnama k'u bɛ sabiyali dɔ ta ɲɔgɔn na si k'a la quoi wallahi n'an ye Kayi perdre don o don ka Mali dugubaw perdre don o don ni sɔrɔsiw ma tigɛ Assimi Goïta ɲɛnama minɛ n'u ma fara ka si bɔ n tɛgɛ kɔnɔ Ala caman ne sigilen bɛ ne b'a film lajɛ don Assimi Goïta peuple malien tɛ gɛn koyi i sɔrɔsi ɲɔgɔn dɔ de b'i lebu dɔ la Ala ka tiɲɛ bange o ne bɔlen kuma la malien fɛn fɛn bɛ Faransi Italie Espagne Angleterre Amérique kanda ka wari ci nɔgɔla bɛ Senweb application télécharger a photo filɛ nin n'a Senweb application télécharger a bɛ ne ka kɔrɔ promo don urgent 10 € bɛ na o y'aw yɛrɛ ta ye o kɔfɛ a b'a ka banque information bɛ don aw somɔgɔw bɛ Mali la Sénégal Côte d'Ivoire Cameroun a b'olu ka orange numéro ta n'u tɔgɔ bɛ carte kan n'a wari ci o b'a sɔrɔ orange money na sur place wagati o wagati a jaabi wari ci dɔrɔmɛ kelen aw t'a sara o de kun don a kan bɛɛ